Memorandum ye page 4 ye n'i y'a kalan a jɛlen don k'a fɔ min ye Mali gouvernement ɲɛma an bɛ fɔ waati min na ko bi ale de ye comité stratégique ma ɲɛma ye o même moment Mali gouvernement ɲɛma don nka memorandum in kɔnɔna na a bɛ se ka ye ka jɛya k'a fɔ a bɛ waati caman bɔ bolonfurancɛw bɛ kunnafoniya minnu di k'a fɔ sikana walima danabaliya walima ka dɛsɛ ka jɛ ka baara walima an bɛ ɲɔgɔn fɛ lala kuma dɔ la hakilinaw tɛ kelen ye institution fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye présidence ani gouvernement maa b'a jɛya k'a fɔ nin memorandum bɛ na o kɔrɔfɔfɔlen ninnu ni k'o sɛbɛntiya an b'a jɛya k'a fɔ nin memorandum bɛ a yira k'a fɔ hali ni bɛn bɛ yen tiɲɛna jamanadenw mago bɛ collaboration min na o tɛ yen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'an sinsin min kan. Nga ɲininkali min yɛrɛ bɛ ka maaw yɛrɛ hakili wasi ni waati na o de ye ka dɔn yala Dr Choguel Kokala Mayiga ale dɔnfɛn tɛ ni memorandum ni ye wa min yɛrɛ carila a ka jɛkulu fɛ sabula ale de ye M5 RFP o jɛkulu yɛrɛ ɲɛma ye fo ka taa se Abubakar Traoré ale min yɛrɛ fɛnɛ minɛna ale fɛnɛ ni ye Choguel Kokala ale yɛrɛ masurunyama ye min yɛrɛ ye a tɛgɛnɔ bila nin gafe kofɔlen in na. Dr Choguel Kokala Mayiga an b'a ye ani an b'a bisigiya k'a fɔ a dɔnfɛn ye nin memorandum min bolonɔbilala maa fɛ ni o de bɛ k'ale nɔrɔ bila koba damadɔ bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ M5 RFP ko olu ma ɲininka a la fɔcogo wɛrɛ la gouvernement ɲɛma yɛrɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ bɛ ka gouvernement min ɲɛminɛ bere ni k'o minɛ bi k'o sigili sen kan ale ma ɲininka o la memorandum b'o pereperelatigɛ di olu ma consulter an b'a fɔ k'a fɔ o ye hami ye wa o ye jɔrɔ ye wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kolofɛgɛya la nati Mali furancɛ fanga in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ayiwa o tɛmɛlen kɔ nin ko in yɛrɛ bɛ se ka wolo mun de la kɔfɛ. Nin ko in bɛ se ka wolo min na o ye ko damadɔ de ye jɛ bi ban peut-être M5 RFP ani CNSP jɛkulu kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ maa ɲɛma kura bɛ ɲini walima a bɛ wajibiya hali bi M5 RFP tendance Choguel olu ka ɲɛfɔliw kɛ nin ko in kan u k'a dɔn maliden sigiyɔrɔma miliyɔn caman minnu jigi sɛmɛn bɛ furancɛ fanga na olu ka a bɛ wajibiya u ka bɔ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ kɔntɛ a tɛ taa laban foyi la fɔ scénario kɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dugumamaw bɛ tigɛ mara kɛbaw la an bɛ se k'a fɔ o dun fana bɛ se ka wolo min na o ye danabaliya siga ɲɔgɔn na ani lala n tɛ i kɔkɔrɔma don walima ɲugu ɲɔgɔn na wa bi baara ye walima wale in bɛ se ka taa laban o de la n ka foli b'aw ye.